o kɛlɛ ko ka tiɲɛ anw bolo n'a fɔra ko o baara tiɲɛna anw bolo anw ka wolomasiri taba olu ma ɲɛ sɔrɔ a ko la o ko kana sigi ka kuma kɛ ani ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɛ tɛmɛsira jɔnjɔn ye o fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye maa dɔ fana ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye sigi ka kumaw ye ani k'a dɔn k'an k'o fɔ ko nka ko ka sigi ka kuma kɛ waati min bɔgɔ ka fɛgɛn ko i dalaminɛkala o tɛna kɛ belebele ye dɛ ko anw ka fiɲɛ nin waati in na anw ka taa sigi ka kuma kɛ k'a kana kɛ accord d'Alger ladege ye dɛ ko sabu accord d'Alger k'an b'an bolo nɔ bila o la tuma min na ko y'a sɔrɔ an fana kɔsɛmɛnen don dɛnɛ na o y'a sɔrɔ i k'a dɔn dankari la anw ka wolomasiri tabaw la i k'a dɔn Kidali se t'an ye an taara i k'a dɔn an tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na o lahala kɔnɔna la ko k'i tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na wala ka sigi ka kuma kɛ i ni maa cɛ waati min jɔyɔrɔ ka fiɲɛ i dati kalakari o kɛnɛ kan o fɛn min ye i k'a dɔn o fana tɛmɛnen kɔ ko min ye i k'a dɔn k'an bɛna mun de to ninnu ye an bɛna mun de an bɛna sɔn mun ma ninnu ye ko ni maa ninnu minnu bɛ i ka dɔn laɲini in na k'an bɛna mun de to u ye yala o ko an bɛna jɛ ni u ka sariya ko in ye wa Dara y'o ɲininkali kɛ ko yala an bɛna jɛ n'u ka sariya ko in ye wa u bɛ ka sariya ko min n'u bɛ k'o wajibiya anw kan ko walama i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ kan ye ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛna i k'a dɔn sɔn fɛn wɛrɛw ma wa ko an sɔn n'an sɔnbaliya sa ko buguda dɔw kɔni sɔnna ka ban koyi sabu an ka cɛmancɛ o marabolo min bɛ n'o ye Segu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko buguda caman k'olu ye bɛn ani kelenya ɲini u ni jadimaw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka jɛ n'u ka taabolow ye walasa olu yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ka fori sa sabu dɔ kɛra sa dɔ kɛra danba dako la koyi o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn olu yɛrɛ bɛ se ka t'u maa magow ɲɛnabɔ cogo min na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o dɔw ye i k'a dɔn jɛngomaɲɔgɔnya ani k'u kandi i k'a dɔn jadima ni i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilama ninnu ma ka ban ko min ye i k'a dɔn diɲɛ o tɔnbaw ye i k'a dɔn ko olu fana ko olu ye i k'a dɔn ko jadima ninnu k'u bɛna sɔn o ko taabolo ma wa ayiwa ko min ye i k'a dɔn jɛkulujugu ninnu ye ko o dun filɛ nin ye i b'a dɔn k'a fɔ ko o dun fana bɛna sɔn wa ko an b'an yɛrɛ ɲininka yala o anw yɛrɛ ko maliden minnu na an n'olu ka sigi ka kuma ko yala ko n'o ye Iyad Agali ye ani Amadu Kufa ko olu yɛrɛ fana b'u yɛrɛ bolo fɔlɔ wa an k'an yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ u b'u yɛrɛ sago la n'olu fana tɛ dɔ ka baarakɛla de wala dɔ ka ciden ye ko yala u b'u yɛrɛ bolo fɔlɔ wa daki y'o tɔ min sigi an k'o ɲɛɲini fɔlɔ ko fɛn min ye nin ko in ye k'a ferekelen don dɛ a ferekelen don a ɲɛnabɔba ye Ala ye n'o tɛ e ko maliden yɛrɛ ma dɛsɛ a ɲɛnabɔli la fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛra kumakan duman ni juguman bɛɛ fɔra nka a bɛɛ na ta an ye fɛn bɛɛ kɛ sa an bɛ ka Ala de wele mondan ci wolomasiri taba bɛɛ bi yan o n'a ta bɛɛ a bɛɛ na ta an t'a lajɛ ba an ka nin lajɛ dɛ baasi tɛ o kuma Dramane Alu Dake ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don an mo u ka bidon bɔli don moro indépendant an b'ale ta n'an y'ale ta nin ye Masire Diop ni y'ale ka sɛbɛn ye Masire ko di i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ministre de la réconciliation nationale kunu maa dɔw kumana ka a n'a ka a k'a dɔn min ye tiɲɛ ka u y'a ta yaw min ye maa dɔw a k'a dɔn olu ka kuma ye k'a ka chef de cabinet a k'a dɔn ko de kɔni a k'a dɔn min ye nin ŋunuŋunu kuma ninnu bɛɛ lajɛlen taara o ka sira de kan chef de cabinet ti dɔwɛrɛ a bɛna ta malidenw ɲini kangari da min ye nin maa kofɔlen ye n'o ye colonel major Ismail Wage ye min ye Marcelin Gegere i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn nin maa kofɔlen filɛ nin ye Baɲangara ani Sevare min ye ani k'a dɔn duyɔrɔ dɔ bɛ yen a k'a dɔn ninnu kun tatɔ dɔ ye a kun ti dɔwɛrɛ sigikafɔ ani bɛn ni keleya o bɛ se ka tɛmɛ i k'a dɔn maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin don masina ko Marcelin Gegere ninnu kɔni taara ko nka ko Ismail Wage k'i k'a dɔn fasiriba kɔni y'a jira k'ale kɔni ma se ka wuli ka jɔ kɛ ni ka taa nka a bɛna ta dɔw y'a jira k'a fɔ ko minisiri taara yaw yalima dɔw y'a jira k'a fɔ ko sira bulokera minisiri ɲɛ ko kuma kɔni ko minisiri yɛrɛ tun tɛ nin kɛnɛ nka min ye maa min bɛ yen n'o o ye i k'a dɔn Marcelin Gegere l'ale chef de cabinet ko a bada a k'a dɔn fulaw ni a k'a dɔn dɔgɔnɔw n'o ye Dana Amasagu ye k'olu y'a jira ko min ye Marcelin Gegere ani Segu Boli a k'a dɔn k'u tɛ se ka bɛn ni keleya sabati cogo si ko minisiri k'u mabɔ u la o min kɛra sa Marcelin Gegere a k'a dɔn min ye a taara yɔrɔ dɔ la ka sigi ka kuma kɛ jaja a k'a dɔn Dana Amasagu ani k'a dɔn dɔgɔnɔ dɔw bɛ yen olu kɔni ko a k'a dɔn min ye nin maa kofɔlen ye n'o ye Marcelin Gegere k'a bi ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ
ka nafolo minɛ olu tɔgɔ la yalima i k'a dɔn ka ko ɲagami olu tɔgɔ la k'a sɔrɔ i k'a dɔn awa min a b'a nafolobaw minɛ n'a y'a minɛ i k'a dɔn awa min a bɛ minɛ olu tɔgɔ la nka olu ti fɛn ye a la jati ti da olu kan masala gegere awa k'a dɔn ko n'i ye gɛlɛya o gɛlɛya ye min ye awa k'a dɔn nin ko la ko maa wɛrɛ tɛ dɛ Marcelin Gegere do Marcelin Gegere i k'a dɔn awa min ye nin ko a kuma bɛ senna tuma min i k'a dɔn k'a bɛ ka tɛmɛ ko Bandiagara fɛ waati min na k'a bɛ ka photo ta k'o bila réseaux sociaux kan k'a kɛ i n'a fɔ dala ɲinini k'a kɛ i n'a fɔ n barabɔli baasi tɛ a bɛ bɔ a ye minɛ fɛrɛlen na ministre Wage a fɔra e fana ɲɛna sa anw de ye malidenw ye anw de bɛ maaw dɔn a fɔra i ɲɛna i ka Marcelin Gegere to yen e b'a dɔn n'a jabaatɔ y'a ta wa jɔnni b'a d'a ma jamana in ko ka ca koyi jɔnni b'a d'a ma maa b'a ɲɛ dɔn wa ale t'a dɔn Danaba Sogu ma bɔ ka ultimatum gosi wa n ko y'a sɔrɔ Gegere taara ka ban mais ni Gegere taara i b'a bila kɛ sisan n'ale bɛ se ka na ni fiɲɛ ye i b'a ta kan dɔn sigikafɔ la i b'a ta kan dɔn i b'a ta kun dɔn an k'a ɲini k'o dɔn fɔlɔ cogo di fɔlɔ ko ninnu ye sinji sira ni balima sira teri sira de ye n'a kɔni kɛra n'a nana o siraw fɛ n'i bɛ bɛn ɲini kɔni i t'o fɛn ayiwa bɛn min ye a bɛ k'a dɔn fasiriba ka fɔ la min ye a bɛ k'a dɔn yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye Mopti ye ani k'a dɔn Koro maa minnu bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye a bɛ k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen na k'u k'a dɔn Dana Amasagu k'u kɔni ka ca ye a bɛ k'a dɔn k'olu kɔni sira o sira a bɛ k'a dɔn ni Marcelin Gegere tun bɛ tɛmɛ a fɛ k'olu kɔni ko k'a tɛ tɛmɛ k'u y'o sira bɛɛ lajɛlen bloqué k'a tɛ tɛmɛ cogo si la Allah nin y'a worobilanjila de ye a banna a worobilanjila de ye nin ye Moro o kuma a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko bi a bɛ k'a dɔn ko Marcelin Gegere k'a ka nin wuli ka jɔ ye ko provocation ninnu ye ko maa laɲini de don ko n ko ten k'a bɛ bɔ a ye minɛ fɛrɛlen na latigɛ tɛ wa a banna an ka taa dɔrɔn wa Moro a lamɛn dɛ ko min ye Marcelin Gegere ils ont considéré ce déplacement comme une provocation d'autant qu'après s'être déplacé discrètement il a ensuite publié des photos de son passage à Bandiagara a ye den ka tɛmɛni min kɛ a bɛna ta a bɛ ka photo dɔw jira k'a fɔ ko ale tɛmɛna Bandiagara fɛ pali Moro ko nin bɛɛ lajɛlen de ye laɲini ye ni ka ɲɛsin maa ninnu ma e min bɛ jɛkulu la e bɛ minisiriso min na o minisiriso bɛ ka bɛn ni kɛlɛya ɲini a bɛna ta e bɛ ka barabɔli kɛ a bɛna ta e bɛ ka dalaɲinini kɛ walasa olu dusu bɛ tiɲɛ cogo min na a bɛ baara dɔ Wage de bolo kɛ o kɔni de jɛlen don fɔra o a banna awɔ k'a kana guloki ye fila ye koyi o tuma ko ni nin kɔni a ko n'a fɔra a ko nin kɔni bɛn ni kɛlɛya sira ɲinitɔ ye ko ja a sira ma daminɛ fɔlɔ min ye Ismaël Wage fɛ ayiwa baasi tɛ Ala k'an kunna ja amin Masire Job n'ale ka fasiri an y'a bɔ ne paran kɔnɔ Masire a ka fo ka ne pana k'a maa bɛɛ lajɛlen fo o kumana Wage an y'a lasɔmi an y'a fɔ a m'an lamɛn de wala a m'an lamɛn a fɔra ye nka a m'an lamɛn de Yusu Ala ka lasegin k'an ye ka hakili ɲuman di an ma Yusu jamana a ka yɛrɛma hɔrɔnya talen ni bi cɛ san joli don 60 ka na ɲari ani ɲari o 60 ni ɲari n y'a fɔ de ɲɛna ko kalanso bi sɔrɔ Mali kɔnɔ tugun ko sigilan tɛ sɔrɔ kɔnɔ e kun bɛ da o la n tɛ da la n b'a ɲɛf'i ye a ɲɛfɔ n na Bamako kɔni tɛ Bamakɔ fo ka jago don a la o tɛ tiɲɛ wa n b'a f'i ye dɛ a ɲɛfɔ n'i ma da la t'a lajɛ jan salen don ayi kasa wa ni saya tɛ fila ye Yusu i k'a dɔn Premier Libro n b'ale ta Premier Libro a ko i k'a dɔn lycée kura min ni i k'a dɔn lycée Foroba lycée don Ɲamana o tɔgɔ la lycée i k'a dɔn ko sigi kun kelen don ka sama min kɔnɔ sama sen kelen karilen nana koyi sama sen kelen karilen o taama man di Yusu i b'a ye k'a fɔ min ye i k'a dɔn Fabrice Abdul ye ale ye nin fasiri Premier Libro kɔnɔ Premier Libro kɔnɔ bi ko min ye i k'a dɔn lycée kura o kɔni jɔra lycée kura i k'a dɔn manamani a jɔra Tabakɔrɔ o kumana k'a kun kan ka lycée public o jɔyɔrɔ de fa Ɲamana tɔgɔ la n'o ye Foroba lycée ko nin ko a kɛra waati min na ni maaw ye nin jɔlen ye a kɛra nisɔndiya damandan ye denmansaw kalandenw ani k'a dɔn kalankaramɔgɔw ko bɛɛ lajɛlen sɛwara ni nin ko ye ko nka ko sɛwa kuntala ma janya dɛ k'a ma kɛ ko laban ta ye Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko minɛnw minnu n'olu yɛrɛ kan ka kɛ kalanso kɔnɔ yaasa kalan yɛrɛ ka daminɛ Yusu ko olu ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ i k'a dɔn ko bɛɛ ma sabati ko yaasa i k'a dɔn k'a fɔ kanbɛ o ka kɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ o k'a sɔrɔ kanbɛ yɔrɔ bɛ yen nɔ
Yusu ko i k'a dɔn ko kalanta kɔni kɛra jamana seleke 4 bɛɛ lajɛlen kan yɔrɔ minnu sera ka tali kɛ dɛ ayiwa ko kalanta kɔni kɛra 2021 san ani 2020 ka taa se 2021 ndaw kɛra ko kɔni kɛra kabi janvier kalo o tile 25 tɛmɛnen i k'a dɔn o forobayara kɛnɛ kan k'o da bɛɛ kulo kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ kalankaramɔgɔw i k'a dɔn ani i k'a fɔ kalan ko ɲɛnabɔ sow ani i k'a dɔn a sanayɛlɛw ni camancɛ kalanw olu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn jamana seleke 4 bɛɛ lajɛlen na i k'a fɔra cogo min na Yusu ko olu bɛɛ ka wala taara o wala min taara dɔgɔkun 3 walanta kɔfɛ bi i b'a ye k'a fɔ nin lycée kura in ɲamana tɔgɔ la a ma se ka kalan daminɛ fɔlɔ dɛ fɛn min ye i k'a dɔn kalanso 10nan ye ko 10e année i k'a dɔn ko o yɛrɛ maaw olu ma se ka hali don kalanso kɔnɔ k'a sabu kɛ sigiyɔrɔ tɛ a bɛ fɔ min ma ko tableauba Yusu ko kilasi dɔw bɛ yen olu ma se ka kalan daminɛ ko min ye i k'a dɔn maa min ni o ɲɛsinnen don i k'a dɔn kalanko ko ɲɛnabɔ ma ko olu ni minisiriso dun k'u ye kalandenw bila ka taa nin yɔrɔ in na dɛ minnu ye 9nan o ɲɛrɔbatigiya sɔrɔ k'u dun y'u orienté ka taa nin yɔrɔ ninnu na ko jaja i k'a dɔn k'a fɔ labɛn ma sabati kalanso kura ani kalanden kuraw nka sigiyɔrɔ ma sɔrɔ olu ye dɛ Yusu ko jateminɛ o y'a jira k'a fɔ ko min ye kalansow ye alala ko i k'a dɔn k'a fɔ ko kilasi 4 bɔɲɔgɔnko bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna lankolon don n'o ye i k'a dɔn kalanso 4 ye ayiwa ko kalandenw olu kɔni i k'a dɔn olu ma sigiyɔrɔ sɔrɔ ko kuma tɛ kalankaramɔgɔ olu ka bureau ma n'o ye professeur ye ko fɛn kelen min bɛ kalanso in kɔnɔ o de ye walanba finma dasilen kɛrɛ dɔ fɛ yen nɔ tableau noir walanba finma ale tableau noir yɛrɛ est-ce que o ma dabila u b'a caman kɛ bleu ni verti verti de sisan verti de ça fait o tɛ digi mɔgɔ ɲɛ la sinon noir blanc n'i ma kɔlɔsi n'i ye san caman kɛ k'a lajɛ e ma anw ye wa anw ta tuma verti ko in kun tɛ verti kun tɛ yen an y'a ye kosa in na de o kumana ko walanba finma ko de dasilen kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔ la yen nɔ i ɲɛ bɛ da o dɔrɔn de kan ni kalanso in kɔnɔ ayiwa ko min ye kalandenw ye olu minnu tɔgɔ fasirila nin yɔrɔ in na n'u bilala ka taa ye olu kɔni bɛ taa ka segin la gese tɔnɔ taama so ani kalanso ni ɲɔgɔn cɛ kalan ma se ka daminɛ fɔlɔ o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ ko lycée public min filɛ nin ye ɲamana tɔgɔ la ko nin lycée in tun bɛ i k'a dɔn lycée dɔ de jabala la a kun t'an bɛ yen mɛri o kɛrɛfɛ ye n'o ye le génie ye ɲamana le génie o jabala la ko nin tun mɛrilen dɔ ye don nka faso y'a lajɛ ka i k'a dɔn kalanso kura jɔ n'o ye nin lycée kura in ye ka t'o jɔ Ntabakɔrɔ nka ɲamana tɔgɔ la ta don Yusu yaasa i k'a dɔn ka ko so in kɔni jɔra i k'a dɔn k'a kɛra nisɔndiya dan ye kalandenw ni kalankaramɔgɔw bɛɛ lajɛlen bolo ko min ye i k'a dɔn yɔrɔ ye sa ko walasa jama ka caya yen nɔ o kumana i b'a ye k'a fɔ ko ɲɛmaayaso olu ye kunfɔlɔ jumɛn kɛ minnu ye i k'a dɔn lycée kalanden kurakuraniw ye u y'olu de ta fɔlɔ olu ka don so kuranin kɔnɔ kuranin ka ɲi kuranin na o kumana Yusu ko nka o ma se ka sabati dɛ i b'a ye k'a fɔ ko so kurakura a maa mun ye ko ɲumani sanga so fana don n'i y'i to kɔ kan k'a ye kalanso ɲumanko dan don wa laban na kalansow bi jɔ cogo min o jɔ cogo ɲuman dan don nka Yusu ko kala de ma se ka daminɛ nin fɛn manamani in kɔnɔ in fɔlɔ n'o ye kalanso ɲumanin ye k'a sabu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ ko kalankaramɔgɔ taɲa tɛ dɛ kalankaramɔgɔw bɛ yen kalandenw bɛ yen nka sigiyɔrɔ de tɛ yen nin tɛ kabako ye n tɛ sa nin ne dan de bɔ wale o tuma u b'u gulo jakuma juru la ka kalan kɛ u laban d'u gulo jakuma juru la ka kalan kɛ wala bɛɛ ka taa n'i ka kurunin ye o dun tile tɛ bilen cɛ nin man kan mɛn jamana in kɔnɔ bilen dɛ san 60 ni kɔ yɛrɛ ma hɔrɔnya sɔrɔ hali an kun ka to nanzaraw bolo a fɔ an ka to an ka dugutigiw bolo nanzaraw de mana dugutigiw kɛlɛ ani jamanatigiw wallahi o an ka to nanzaraw yɛrɛ wa an ye ɲɔgɔn janfa ka d'olu fana ma ka ɲɔgɔn kɔ bila hali bi a kɔlɔlɔ kelen b'an da la o tuma Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ko nin lycée kura in ko i k'a dɔn kalankaramɔgɔ taya tɛ kalanden taya tɛ fɔ sigiyɔrɔ ntanya o kumana kalanden somaw ko olu kɔni bilama tiɲɛ yɛrɛ la ko olu k'u denw ye taa ka segin na manamana yaala la bolo kɔnɔ kalanso dayɛlɛlen don kalan talen don u tɛ ci la u tɛ taa u tɛ maa ci u tɛ nton ci u tɛ baba ci k'o kɛn bɛ ka denmansaw ka kalifa tɔɔrɔ bi dɛ Yusu o kumana ko min ye bɛɛ ɲɛsin bɛ yɔrɔ jumɛn ma bi lycée ɲɛmaayaso ko lycée ɲɛmaayaso fana ko seni min bɛ olu ye k'olu bɛ k'u seko damayira kɛ koyi k'olu bɛ k'u débrouiller man dɛ k'u bɛ k'u débrouiller man o tun bɛ fɛ ka kalan yɛrɛ kalanso in bɛɛ ka kalan ka ta ka bɛn ni février kalo tile 14 tɛmɛnen ye 2021 san na Yusu k'u b'a kɛ ni u bolokɔrɔ minɛnw ye min b'u bolokɔrɔ seni min b'u ye k'u b'a daminɛ n'o ye nka o n'a ta bɛɛ a ɲɛ ma sɔrɔ fiyewu bɔnɛka sanni ka bɔ i ɲɛ na kalanso dɔw bɛ yen kilasi olu datugulen don hali bi sabu ba ma sɔrɔ ka bila u kɔnɔ o fana k'i bɔ yen
ɲɛmaya so i ka dɔ lycée in tɔgɔ la olu kɛlen k'a kuma kɛ dajukɔrɔ kuma ye bɛɛ bɛ ŋunuŋunu na bɛɛ bɛ ka sira k'i kankɔrɔta ni kuma in ye sabu n'i kankɔrɔta n'a i ta fila ni kunkuru walama e na kɛ bolongɔni tamaseere ye i k'a dɔ tɔw cɛla ko lahala in dun bɛ cogo min na ko u y'a ta k'a lase jɔnw ma a kan ka lase maa ma k'a lasera a bɛɛ lajɛlen ma Yusu ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye anw ka jamana kɔnɔ yan koyi ko nin ko masiraw bɛ kɛ kalandenw ka kalan bɛ taa k'a sɔrɔ jigi t'u la taayɔrɔ t'u la kalandenw bɛ kɛ kɔnɔ ye i k'a dɔ sigi jirinta Yusu ko kilasi kalanjo an ka jamana fan dɔw la ko san dɔw la ko kalan taara gouvernement yɛrɛ ye kalandenw bila ka taa kalanso minnu na dɛ k'u taara sɔrɔ i k'a dɔ sigi yɔrɔ tɛ yen o ma k'a la bɔnɛ ye dɛ kalanso yɛrɛ fana ma labɔli kɛ o ma maaw bɔ k'o kɛra ka tɛmɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaa dɔ ye nin fɔ ka da an tulo kan o kumana ko ɲɛmaaya so Yusu ko olu welela k'u ɲininka nin ko in na o fɛn min ye i k'a dɔn k'u ko k'u b'u k'u seko damayira kɛ ko fɛɛrɛ ni dabali k'u b'u k'o tigɛ cogo bɛɛ lajɛlen na yaasa nin ko in ka ɲɛ sɔrɔ kalanso in ka dayɛlɛ nbaw ka sɔrɔ kalanden bɛɛ ka kalan daminɛ min ye ɲɛmaaya so ye maa min bɛ yen waati la tɛmɛ na n'o ye intérimaire ye u y'a ɲini k'o lasɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Fabrice Abdul y'a fɔ cogo min ko u ma se k'a sɔrɔ cogo si la a m'u ka nɛgɛjuru ta abada fo ka taa se i k'a dɔn fasiri kɛ waati ma k'u ma o maa ma sina sɔrɔ janko a ka kunnafoni jɔnjɔn di u ma o kuma k'a ɲininen don maaw fɛ maa minnu ɲɛsinnen don i k'a dɔn kalanko ko ɲɛnabɔ ma a n'a minisiriso u ka fɛɛrɛ kɛ joona ka ninnu kalandenw bila u ka hakɛ kɔnɔ denmisɛnw ka t'u ka kalan kɛ u ka sini ɲɛsigi de gulonnen don a la Abdul Fabrice ko n'a tɔ bɔra da min fɛ k'a b'o fɔ an ye an ye nin bɔ Premier Libre kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka douaniers ye wuli ka jɔ kɛ waati bɛɛ Sikaso a k'a dɔn nin ye maa dɔ ye maa min a k'a dɔn n'a bɛna misi biyɛn o la ni misi biyɛn baaraba ninnu Moro vasfol ko tile in na ale k'a dɔn awa min ye dumuni t'a si dɔn dunko tile in na misi biyɛn o la ni misi biyɛn belebeleba ninnu dɛ o kuma biyɛn t'anw ka misiw la yan a biyɛn b'u la kɛ nin tɛ sɔrɔma ngɛlɛ ye wa sɔrɔ ni sɔrɔmbolo sɔrɔ jagoba fila ni filamɛriw a banna a fɔ anw na bɔ nin ko in na Moro a k'a dɔn Zegwa poste de contrôle la min ye a k'a dɔn Amadou Desise Moro a k'a dɔn ani Mamadou Oldo Ama ani k'a dɔn awa min ye Malamine Aidara ye Moro a k'a dɔn ninnu ye wuli ka jɔ kɛ min ye nin maa kofɔlen ye i k'a dɔn nin biyɛn a bɔra Côte d'Ivoire Zegwa a tun bɛ jigin ka na a k'a dɔn anw ka faaba kɔnɔ yan Moro carton 200 ani carton 40 ani carton kɔ a wari a bɛ t'i jɔ 1,10,000,000 la. O kuma biyɛn dunan tɛ Côte d'Ivoire wa a donnigun ka bɔ olu kɔrɔ ka na n'a ye a ka ɲi de ye n ko Mali kɛra poubelle de Mali kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ de wa a bɛɛ bɛ ku an fɛ yan Allahu akbar Moro min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu minnu filɛ nin ye i bɛ k'a fɔ a k'a dɔn Sikaso o douaniers do koyi i k'a dɔn minnu bɛ service de brigade mobile a k'a dɔn d'intervention Sikaso a k'a dɔn min ye ka taa fara Aboubacar Sidiki Touré Moro ninnu ye wuli ka jɔ kɛ a k'a dɔn mobile dɔ bɛ yen AP 5537 M3 Moro a min tun bɛ bɔla Zegwa Zegwa a k'a dɔn chauffeur-kɛ yɛrɛ Moro a k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ chauffeur-kɛ ye a k'a dɔn Mamadou Keita Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la carte d'identité numéro min b'a la Moro a k'a dɔn kɛmɛ k'o numéro fasiri 0689 Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn awa min yɛrɛ a bangena Kajolo min a k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ Musa ale ni a k'a dɔn Dusu Siribe olu den don Moro a k'a dɔn nin maa kɔfɔlen min filɛ nin ko a k'a dɔn nin biyɛn min filɛ nin min ye a k'a dɔn tɔni 5 ani k'a dɔn awa min ye a n'a kunkanfɛn Moro a k'a dɔn ninnu kɔni ye nin biyɛn minɛ a wari bɛ t'i jɔ 1,13,000,000 la min ye a k'a dɔn Sikaso douaniers ani min bɛ ka bɔ Zegwa de ka na i k'a dɔn Sikaso Moro ka tila ka na Bamakɔ anw tɛ a bɛɛ dun yan sa wa nin tun ye dun ka fa ni jigitigɛ caman ye wa douaniers u y'u bolo k'a la an ka douaniers ye a k'a dɔn ni douane maa ɲɛma o ti dɔwɛrɛ a k'a dɔn min ye Dugara o ka yamaruya kɔnɔna na Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'u y'u tɛgɛ kɛ nin na Moro i k'a dɔn u y'a minɛ ka yɔrɔnin bɛɛ Moro i k'a dɔn u taara ka taa yira gouverneur la ka tila ka tasuma bila a bɛɛ lajɛlen na k'a jeni u kun kana jeni sa ala jeninen ko u kun k'a ta ka n'a di warabafilɛso la fɔlɔ de tun bɛ ka mɛ komi Sikaso ni yan cɛ tile kelen
o ti fɛn tiɲɛ koyi ni warabaw fana n'a kɛra vache folle ni warabaw fana o don waraba folle Mali la o man di dɛ waraba folle bɛ dingɛ kɔnɔ a tɛ bɔ a ka fisa maaw ka kɛ maafu a ka kɛ lefu ye bɛɛ kare kɔnɔ ye dɛ a b'a waraba folle dingɛ kɔnɔ ani lefu bɛ kare kɔnɔ jumɛn ka fisa ayi waraba folle bɛ dingɛ kɔnɔ lefu bɛ kare kɔnɔ man ɲi dɛ Moro ninnu kɔni a bɛ k'a dɔn nin dagajugu wuli ka bɔ a na la a bɛ k'a dɔn min ye Adama Sidibe a diyara ye koyi a n'a ka cɛdenw Sikaso a bɛ k'a dɔn wuli ka jɔ ɲana Mamadu Dugara a n'a ka cɛdenw jamana kɔnɔ wuli ka jɔ ɲana ko n'o tɛ nin min kɛ fɛn ye k'an fa fu a bɛɛ n'Ala cɛ wa ni dama dama bɛ di min bɛ na hakɛ t'a la Boubacar Sidiki Touré a siyɛsu ni sogo jɛgɛsu n'u ye doyen ye dɛ k'a bɛɛ minɛ u ma sanu minɛ yan nɔ wa Mali ka sanu suɲɛtɔ ka taa lajɛ ka taa u y'o minɛ yan ɲɛnamini fura kɔni min minɛna ɲina donc u y'o min minɛ Sikaso ye o de tɛ ku Mali kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ Sikaso dɔrɔn bɛ baara la Sikaso dɔrɔn wa a banna Mali dugaɲɛw de bɛ baara la bakurunba fɔ la Kati kɔni ayi o kɔni a kɔrɔ i ka don ye non ye an ka cɛrɛ fɔ Kati poste Maame Dugara kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ i bɛ se k'a fɔ ko karisa ko man di ye nin nka a tɛ baara la o kuma kɔni tiɲɛ o kɔni ye kuma wɛrɛ Ala k'an kunna diya Ala ka sɔn ɲuman d'an ma ya Rabbi ya ma Moro tiɲɛ yɛrɛ la an kana to ni fɛn kuntan ninnu ka don an ka jamana wa ni damanta min bɛ don hakɛ si t'a la n y'o de f'i ye n ko sɛsu ni jɛgɛsu min bɛ don yan n'an bɛ taa san k'a manger o de ka ca a kulɔlen ba nka n ko dɔ fana tun b'an ka yɔrɔ la o tun bɛ taa fali de faga k'a golo n'a kunkolo bɛɛ fɛ ani boucher dɔw bɛ bɛɛ la olu tun bɛ to o falisogo feere sugu la ni fali batuwari ko kun y'o sɔrɔ yan o kun y'a ka baara taalen ɲɛ mais sinon o ta ye awɔ kɛ jaa mɔgɔw bɛ taa k'u bɛ taa ko yɔrɔ ye sogo da ka dɔgɔ sogo ka ɲi u bɛ to ka maraji sogo sa ye ja fali don ja fali batuwari bɛ anw da kalama Mali fali ko de kun b'a dɔ ye nin ye ko ya bama ni ma cogo dɔ ɲini Faburi ko in na ko Faburi bɛna sogolakaw si la tun sogolakaw si ba ya bama kɔni an ka jamana ya bama o de kun na ni batuwari ni ye wallahi ko an ka falilakaw si la tunu wallahi ka katakatani kɛ k'olu remplacer awɔ o de kun don katakatani ka fali o de kun ye fali ko kun bɛ ban an b'an gulo katakatani n'a latigɛ kɔnɔ awɔ nka fali fana ye taamasiyɛn ye jamana in kɔnɔ min man ka tunu awɔ Moro yan'an ka fɛn kɛ sa an bɛ sɛbɛn da yan'an ka taa a publicité la Moro a ka dɔn an ka jamana kɔnɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la vie est chère vie chère Moro a ka dɔn Front populaire contre la vie chère Moro k'olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ fo n'u ɲana ma n'o tɛ Askoma kɔni ne ma n'o ka o bɛ yen de wa a tɛ Askoma bɛ yen olu ta tɛ Asko consommer de a tɔgɔ sɛbɛn fura dɔrɔn de kan n'o tɛ baarada tɛ yen dɛ olu kɔni ta ye u bɛɛ bɛ taa sara ta kalo sa la a fɔ fu bɛ affaire kɛ fu bɛ kɔrɔtɛ ko ɲɔ ma tigɛ yan ko ɲɔ ma tigɛ yan Moro nin waati in na a bɛ taa dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro wulikajɔ de kɛlen don anw ka jamana kɔnɔ bi a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn maa dɔ wulilen don koyi min ye a bɛ k'a dɔn ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min a da bɛ se ka kari cogo min na Moro a bɛ k'a dɔn fɛnw bɛ ka gɛlɛya association la lutte contre Front populaire contre la vie chère Moro a bɛ k'a dɔn FPCV Moro ninnu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ Moro a bɛ k'a dɔn ninnu yɛrɛ dabali bannen don malidenw na Moro a bɛ k'a dɔn ni ko wɛrɛ don malidenw bɛ wuli k'u jɔ i b'an ka diinɛ mɔgɔw mankan mɛn a bi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye nka a n'an ka politiki mɔgɔw Moro a bɛ k'a dɔn ani an ka jamana maa gɛlɛn dɔw Moro o bɔra 50 la o taara jɔ 70 la min y'an ka diinɛ ma fɛn fɔ Moro an ka politiki maa ti ka fɛn fɔ maa wɛrɛ ti ka fɛn fɔ olu ta gɛlɛya dɔ a ka nɔgɔ olu bolo min ye tulu ye o bɔra 200 la ka taa 220 na min ye maa ti ka fɛn fɔ Moro n'o bɔra yen i ka dɔn awa sogo min tun bɛ yen n'an tun b'o kilo sa 240 o taara 280 na o ye koloma ye min ye buma o ye 600 ye wa Simon tɔni tun ye 19,000 ye o taara yɛrɛ sɔrɔ 22,000 la wala 24,000 wallahi maa si tɛ ka fɛn fɔ ayi nin tɛ maliden tɔɔrɔ o k'a sɔrɔ Bashar ayi cɛ tɔgɔ ye di
Umar El-Béchir dɔrɔmɛ 1 sɔngɔ yɛlɛ na buru kan dɔrɔmɛ 1 a ka fanga tiɲɛna ale taara o de dɔrɔmɛ 1 de y'a ka fanga tiɲɛ wallahi n'a tun fɔra a b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ wallahi an ka sabali ko ye gɛlɛya bɛ jamana o jamana la k'an b'a ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ wallahi Ala yɛrɛ tɛ hinɛ anw na Ala tɛ hinɛ an na o de la an bɛ tulo fɔ k'an da fara Ala t'a lamɛn koyi Ala ci ka ca anw ta in ma o an ka taa Moro Mali Ala sɛgɛnnen don Mali Ala ni Ala si tɛ kelen ye a bɛɛ ni Ala cɛ Mali ba ta Ala fɛn bɛɛ ko Ala de nɔ don sa Ala de nɔ don sa Ala de nɔ don sa Ala de dɛrɛ bɛ k'a bɛɛ da y'anw kelen ta de ye a banna k'a b'a ka programme bɛɛ bɛn Mali ma foyi an ka taa Moro mi aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ninnu wuli ka jɔ kɔni kɛlen don dɛ dɔw kɛn bɛ k'a da Covid-19 ko Moro k'a sɔrɔ jamana dɔw bɛ Covid-19 b'olu la a tɛ kun ne ka dɔrɔmɛ 1 fara fɛn kan min ye aw ka dɔ muso dɔ bɛ yen ale kɔni wulilen don dɛ i ka dɔ a ye mankan bɛɛ lajɛlen jɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen jɔ ka ni jɛkulu créer Madame Mariam Kone Moro aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la journaliste do ale kɔni y'a jira k'a fɔ association des droits des consommateurs Moro olu minnu sigilen don sariya kɔnɔ olu minnu sigilen don ko bɛɛ jamanadenw olu ka dunfɛn kɔlɔsi Moro olu tɔ kɔni ta kɛra aw ka dɔn olu kɔni ka jɛ kɛ bɛ babugu ni ci ɲɔgɔn sen na ye ɲɔgɔn nɛgɛ Moro i ka dɔn kuma kuntan maaw ka nafolo minɛ ani ka dɔn k'u dabila baranisigi n'a kɛra jamanadenw ka sa Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni min filɛ nin ye aw ka dɔn Mariam Kone ani jɛkulu dɔw bɛ yen olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'olu tɛna aw ka dɔn u datugu dɛ i n'a fɔ diinɛmɔgɔ y'u datugu ni gɛlɛya kan cogo min i n'a fɔ politikimɔgɔ y'u datugu ni gɛlɛya kan cogo min a ka dɔn ni sɔrɔko sira don i bɛ bɛɛ lajɛlen mankan mɛn pali-pali walasa u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ yalima u k'u ka dunta sɔrɔ a bɛ diinɛ maa la a bɛ politiki maa la a bɛ journaliste la a bɛ bɛɛ lajɛlen la nka Moro n'a sera nin ma ko jamanadenw bɛ to gɛlɛya kɔnɔ Moro ti maa si mankan mɛn dɔrɔmɛ tɛ 2 tɛ fɔ 10 15 20 30 sɔgɔmada kelen jamana min sɔrɔ sabatilen yɛrɛ tɛ ɲininka sɔrɔ se bɛ cɛ caman ye don ka taa se t'o ye Yusu diɲɛ don ko don e ka wuli k'a sɔrɔ dɔ farala i k'a dɔn k'a fɔ sɔngɔ kan bolo do jɔmusobada kɔrɔ de an na b'o ko la an tɛ b'o ko la Moro ko min ye Askoma bɛ yen Redocoma bɛ yen Moro aw ka dɔn ko association libre des consommateurs maliens Alcom u k'an tɔgɔ bɔ a la dɛ an consommateurs k'an tɔgɔ b'u ka association na Malien aw ka bɔ a la u k'an tɔgɔ b'u ka association na a banna u tɛ ka mago ɲa an ye a bɛɛ na u kana an tɔgɔ don a la dɛ mun association des consommateurs a tɛ yen u kana an tɔgɔ don a la dɛ a tɛ yen wa hali n'a bɛ an t'u dɔn voilà n'o tɛ Bakari de la ka maana dɔ bɔ n ye ba de ko kanuɲɔgɔnma 2 jɔn bɛ Fatɔkɛ dan bɛ kunkolotɔ hakɛ to kunkolotɔ dan bɛ filɛri tu kɔfɛ olu ɲɛ t'o la olu bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye ko je suis fou de toi kunkolotɔ wulila k'a ye n tɔgɔ bila ka bɔ da k'a tɔgɔ bila awɔ u kana fɔ ko fu ko Bakari a tɔgɔ bila k'a ye n tɔgɔ bila ka bɔ a y'an ka Mali tɔgɔ bila voilà u k'an tɔgɔ bɔ association des consommateurs du Mali a ye Mali bɔ a la voilà c'est ça Moro ko Alcom a ye Mali bɔ a la Redocoma a ye Mali bɔ a la a k'aw yɛrɛ tɔgɔ bila Askoma a banna a bɛɛ danbɛ maa la nka maa tɛ lafiya maa t'a tɔnɔ sɔrɔ Moro mi aw ka dɔn organisation féminine i ka dɔn muso jɛkulu ani aw ka dɔn maa caman bɛ yen olu kɔni ko aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko gouvernement ye aw ka dɔn fɛn caman ta walasa i ka dɔn awɔ min ko gouvernement ma fɛn kɛ fɛn min b'a to sɔngɔw bɛ nɔgɔya dɛ Moro ka dɔn bɛɛ kɔni tolen don i yɛrɛ ma maa ti fɛn fɔ i ka dɔn awɔ min ye ni jɛkulu min filɛ ni aw ka dɔn Madame Mariam Kone Moro dɔw b'a wele ko Christelle Moro awɔ ale kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'a bɛ bɛn ale ni ma n'a bɛ bɛn min ma ale kɔni tɛna sigi i n'a fɔ tɔw sigi ten hali ale kelen a na wuli ani maa dɔ na wuli ka nin ko ye k'a fɔ k'a basakili ci walasa maaw bɛ lafiya Christophe an ka taa an b'i kɔ awɔ Christophe ko kuma kɛra Christelle Mariam Kone Christelle an ka taa an b'i kɔ a banna an ka taa ale ma fɔ ka magaw saranda a fa ka wuli k'i jɔ dɛ n bɛ fɛn fɔ Christelle sara dun ye 1000 bɔ Moroso t'a fana na nin kɛlɛ a ye nin kɛlɛ daminɛ kɛlɛ in ma nɔgɔn dɛ sira sugu bɛɛ bɛ d'an ye
ayi u b'a fɔ k'u b'a gun fɔlɔ de ni buruburu ye n'a ma sɔn buruburu la kɛlɛ bɛ sɔrɔ ka daminɛ n'o tɛ u b'a ɲini k'a gun n'o tɛ o kɛra yen dɛmɛ dɛ k'u bɛ dɔ gunni ala o fana taara wari minɛ ka t'o yira tɔ la k'u ko k'u bɛ nin de ja ko an ka grève saboter a tɛ sigi n'o ye a ka tila k'a ka grève kɛ a y'a ɲini u fɛ de facture b'a la jɔn y'a ɲini fɛ tuguna a Traoré u bɛ dɔw gun fu bɛ mun na nin y'ale ka fasiria a y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Nouvelle Horizon an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka i k'a dɔn tuguna a yɛrɛ fo ka sɔrɔ ka sugu taa sira minɛ an bɛ ACI sira minɛ ka taa lajɛ Abdoulaye Mayiga Elhaji fɛ yen fɛn min b'a bolo ka da an tulo kan Sedina a ye ɲa ko ni malidenw sen tɛ min na k'an fana sen t'o la anw sen tɛ a koma ninnu na n'u y'an kungo dilan don min an b'a la o tuma Yusu an bɛ i k'a dɔn Elhaji Mori fo Abdoulaye Mayiga a n'a furumuso an ka foli b'u ye n'o ye Jalomuso ye kabi pharmacie la Yusu Mariam Diallo an ka foli b'a ye pharmacie la ACI kɔnɔ ka foli kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen Moro Negamag an m'a bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman Babi n'a ka cadeau ka Babi sɛbɛkɔrɔ fo an b'u fo sanga ani waati ka Babi sɛbɛkɔrɔ Moro ko juma hɛrɛ ko Ala k'a d'a ma ko Ala ka jamana basigi ya rabbi Ala k'o dugawu minɛ Babi min ye k'a dɔn Mokhtar Saïdou Tall juma mubarak ale fana y'o kanu ni an ye diɲɛ juma o juma a b'a kanu n'an ye Madame Mayiga Dawule Diallo juma o juma a bɛ dugawu k'an ye min ye k'a dɔn k'a fɔ min ye Adam Jabate an kanuba ba don juma o juma a bɛ dugawu k'an ye a bɛ komi Payitaw journaliste ka taa fara Moribo Suntura kan Haute Fura la Kɛɲɛba Moro ninnu bɛɛ lajɛlen ani san gouverneur Ousmane Sangare a n'a furumuso Awa Konate Moro bɛ juma samɛli u bɛ juma foli fɔ an ye juma o juma u b'a message caman wa Saudiya la Madame Fane Bintou Kante ale fana bɛ a dugawu k'an ye diɲɛ don o juma o juma amina yarabi ka taa fara i denkɛ kan Mamadou Yafa voilà ko ɲafara ma Pointe Noire ko ɲafara ma an b'a fo a jamu ye la bɛ juma mubarak k'an ye juma o juma a jamu ye wasakɛ Yusu sɛbɛn b'a ta min ye k'a dɔn Mali Tribune ye nin ye Mali Tribune ta sa fɛn min ye k'a dɔn kalankaramɔgɔ olu ka lafasali tɔnw ye Yusu ko bɛna baara bila banbali bolo da kana sana kalanso min bɛ yen n'o ye IEG i k'a dɔn k'a fɔ k'u y'a ye CFA wari 400,000 o de cira waranku la u taara fiɲɛ fɛ gansan CFA wari 400,000 Mali ka di koyi nin bɛ kɛ ten k'a kɛ ko jakuma bo foyi tɛ bɔ a la k'a datugu mɛlɛku ne sani million a foli ka di Mali dacogo min k'a ti ye de a ti ye dɛ o kuma ko min ye k'a dɔn SNESUP ani SNEC fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ko k'u bɛ taa grève banbali la bada k'a dɔn grève banbali kununko alamisa don février kalo tile 25 2021 san na u ka jɛkulu lafasali tɔn jɛkulu ma ɲɛmaayaso comité syndicaux olu i k'a dɔn ko institut universitaire et gestion IGT o ye wa ani syndicat national de l'enseignement supérieur SNESUP ani syndicat national de l'éducation culturelle SNEC Yusu ko olu kɔni ko k'u bɛna grève bolo da grève yɛrɛ kun ye mun ye i k'a dɔn tiɲɛni min bɛ ka kɛ u ka nafoloko la ani mara kɛcogo juguya u ka yɔrɔ ninnu kofɔlenw na min bɛ tali kɛ musaka kan yuruku ni ŋanamu o sigiyɔrɔmalen o tuma Yusu ko u ye wuli ka jɔ kɛ ayiwa jɛkulu fila in n'o ye lafasali jɛkuluba fila in ye u ye laɲini kɛ ko k'u ka maaw bila u ka hakɛ kɔnɔ ko n'o tɛ ko olu na baarabila banbali u b'o bolo da ayiwa ko baarabila yɛrɛ kun ye mun ye ko bɛn i ka dɔn u ka ko dɔ lawaleya bɛn kɛra ko minnu kan n'o olu ma lawaleya ayiwa min y'i k'a dɔn u ka bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen ko i k'a dɔn u bɛnna min kan k'o fasiri ko procès verbal min kɛra janvier kalo tile 27 2020 san na ko o ma lawaleya o ko ma bila sen kan ayiwa min ye k'a dɔn waati mana tɛmɛ baara waati mana tɛmɛ min bɛ da o kan o min kan ka mɔ ka di ma o fana na n'a b'o ma ko heure supplémentaire Yusu ko o fana tɛ ka o fana ma sara kalankaramɔgɔ dɔw ta 2019 2020 Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn o fana tɛmɛnen kɔ ko jate kun fɔra ko ka kiimɛli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ maa minnu bɛ don institut universitaire de gestion na 2021 san in na k'o fana wale ma bolo da syndicat jɛkulu fila ninnu i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaw o caman bɛ yen min ni o kɔni gulonnen tɛ dɔwɛrɛ la dɛ bɛɛ baara kɛcogo juguya ani mara kɛcogo juguya ni nafolo a ɲɛnabɔcogo juguya ni yɔrɔ kofɔlen in na min bɛ kɛ i k'a dɔn rectorat maaw fɛ 2014 san
kan k'a ta o la fo kana se bi ma i b'a ye k'a fɔ ko min ye comité de gestion ye ale kɔni i ka dɔn ko o kɔni bɛ k'a sago n'a dungɔ kɛ fɛn min ye k'a dɔn musaka ko nasira ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o kɔni ko an tɛ ka k'olu tɛ ka foyi makɔnɔ faso fɛ koyi ko sabu k'u bɛ ka min kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko clé de répartition ko o walawalala i n'a fɔ Musa Keyita ale y'a fɔ cogo min ale ye secrétaire général ye CNSP IG o tɔgɔ la Yusu ko kabi 2014 san i b'a ye k'a fɔ sigi ka kuma bɛn ani bɛnbɛnbɛn ko bolonɔw bilala fɛn caman na procès verbal n'o ye PV ye ko bolonɔw bilala nin caman na o ko nka ko min ye i k'a dɔn ale binna ka biya ni ɲɛma sɔrɔ o la Sénégal ko u ka fara ɲɔgɔn kan ni wulikajɔ kun ye nin ye ko procès verbal ni si ma waleya a si ma labato a si ma k'a kɛcogo la ayiwa ko min ye gɛlɛyaw ye ko caman fana gulonnen don o labatobaliya la k'a sababu kɛ mun ye i b'a ye procès verbal min filɛ nin ye Yusu ale kɔni k'i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni ko o bɛ tali kɛ janvier kalo tile 27 2020 san o tɛmɛnen na Yusu ko kumana min ye procès verbal ye o ko ma se ka waleya fo kana se bi ma ayiwa ko ka i k'a dɔn kanabila ani i k'a dɔn fiɲɛbɔda ko k'o kɛ IFP ye o min fana gulonnen don i k'a dɔn k'a fɔ jateden o bolodali la jateden min n'o bɛ banki o ko fɔ o bolodali la k'o dilan olu ye k'o fana sigi sen kan o ka kɛ i k'a dɔn fɛn kelen ye nin kulu fila tɔgɔ la n'o IG ani IFB Yusu ko o kɔni ko fana ko rectorat ale de b'o ko bɛɛ fana ɲɛnabɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na nafolo ko ni musaka ko gɛlɛya de don k'u ye sɛbɛn kɛ ka i k'a dɔn o ci rectorat la ayiwa ko min ye rectorat ye ayi ale binna ka biya a m'o kɔmasegin ci olu ma o kumana ko min ye i k'a dɔn kalankaramɔgɔw ka bila u ka hakɛ kɔnɔ k'o fana ma kɛ i n'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ ko min o y'a fɔ cogo min na n'o ye texte ye ko formation ani production o baaraw fana tɛ ka kɛ Yusu ko i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn sɛbɛn kɔnɔ ko ye min ye rapport ye a bɛ tali kɛ fɛn jumɛn fana kan min ye ka heure supplémentaire camanba den min bɛ yen k'o si ma sara u ye 2019 kana se 2020 san ma kalankaramɔgɔw o kumana k'u y'a ɲini sa ko ka kalan daminɛ marsikalo o tile 2020 marsikalo 2020 san na ayiwa ko olu kɔni k'u bɛ yɔrɔ min bi i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ i k'a dɔn kalo 6 bɔ ko olu kɔni tɛ ka i k'a dɔn heure supplémentaire a sara sɔrɔ hali dɔɔni Yusu ko o fana tɛmɛnen kɔ ayiwa k'a jirala k'a fɔ ko wari telima min n'o kun bɛ yen ko wari taara ko k'o don i k'a dɔn k'a fɔ kimɛli ani ɲɔgɔndanw la ko k'a sɔrɔ ko o ma kɛ o kɛcogo ye ko olu ka wari aw cira wara k'u la nin cogo in na faculté fila ko olu kɔni y'u ta sɔrɔ sabu olu ka kasabi juru ma ko munna IG o ta ma se ka ɲɛnabɔ fo ka na se i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi ko u ye bataki caman o ci recteur ma ayiwa ko o y'a laɲini u fɛ k'u ka fasiri kɛ ni k'o ci directeur fana ma ayiwa i n'a fɔ Sirama Sambala Jalo ale y'a fɔ cogo min na ko min bɛ tali kɛ test d'entrée kan n'o de ye i k'a dɔn formation ani i k'a dɔn k'a fɔ senoni baara ko taabolo la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ basili olu ka ko taabolo kan ko senna sumayalen don ani i k'a dɔn BTD maaw ko nin bɛ senna sumayalen don Yusu o kumana ko labɛnw fana ko olu kun kan ka kɛ hakaja min ye k'a dɔn ɲinan san ye ko min ye ɲɔgɔndanw ni kimɛliw ye k'o fana koɲɛw kun kan ka kɛ maa minnu bɛ yen k'a jirala olu la ɲɔgɔndannaw n'o ye candidat ye k'olu k'u ka ɲɔgɔndan kɛ labanna kunnafoni cari sira fɛ n'o ye ligne ye ko sugandili na kɛ ka ɲɛsin dossier ma ko en ligne o kumana Yusu ko i n'a fɔ texte y'a fɔ cogo min na n'o ye sɛbɛn kɔnɔ ko ye san 1997 ko min ye k'a dɔn ko dangarila o la ko ye ko o kɔni i k'a dɔn o bilara sen kɔrɔ k'o foroki ko o foroki kan kɛra mun ye COVID-19 ye tɔgɔba ta dɛ fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ san nana kɔlɔnda ɲigilen sɔrɔ hali ni i talonna bi COVID-19 n'i sigora COVID-19 n'i ka envers ma ɲa COVID-19 n'a ɲɛna fana COVID-19 Covid ye tɔgɔ ta dɛ o fana k'a bɛɛ gile gulonna COVID-19 la Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye maa dɔw sen donni ye ko la n'o ye ko IAM olu ka ɲɔgɔndanw ani k'a dɔn kimɛliw olu labɛnni ye ka don IG la ayiwa Yusu ko fɛn min k'a dɔn nin ko ninnu taabolo ye ko ENI olu taw kɔni kɛra test d'entrée o baaraw kɛra ye ka ban o ko munna IG ta tɛ ka se ka ɲɛ kelen sɔrɔ dɛ o kumana ko i k'a dɔn munna u bɛ IG bila internet kan ENI dun ta ɲɛna
ɲɛna bɔra k'a sɔrɔ ma taa internet a banna nin ye ko ye dɛ ndesani o kuma na ko ɲininkali kɔni o kɛra min ye Jara Jarasuba ye ale secrétaire administratif ye SNEC tɔgɔ la ale kɔni y'a yɛrɛ ɲininka ko ye a ko k'a daminɛ 2016 san na ko min ye ɲɛmaa kura ye n'o ye directeur kura ye ko kabo kɔni nana wa ko kungo i k'a dɔn gɛlɛya ni kungo de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan olu ka yɔrɔ n'a ye fɛn tɛ bɔ a la fɔ dɔ de bɛ fara a kan o kuma na kalankaramɔgɔw ko kalo 5 ka taa se kalo 6 ma i b'a ye k'a fɔ ko a fɔra ko sara bɛɛ lajɛlen ko o kasabi bɛɛ lajɛlen bɛ bolo la ko nka k'a ma sɔrɔ dɛ olu m'a sɔrɔ koyi ɔ min ye minɛn ye kalankɛ minɛnw ɲuman ko i k'a dɔn matériel didactique olu fana ntanya bɛ yen Yusu kalansow tɛ u dabolo la olu dabolo tiɲɛnen don o kuma na min ye ko ka kalan kɛ yɔrɔ jan fɛ n'o ye cours à distance ye o fana kɛlen don ka gɛlɛya caman sɔrɔ o tɛ ka ɲɛ sɔrɔ Musa Keyita ka fɔ la a ye i k'a dɔn sɔnni sigi min kan o de ye ko 2018 san na ko kalo 4 kɛra walanbila la n'o ye i k'a dɔn grève ye ɔ ko yaasa k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ ka o ko dagun ko i k'a dɔn olu ye wulikajɔw kɛ k'a jira la k'a fɔ ko kasabi ko o bɔra olu tɔgɔ la n'o ye fɔn ye o kumana ko o bɛɛ lajɛlen bɔra ko nka ko a kun ye k'olu ka wariw sara an'u ka taamaw n'o ye voyage ye ani k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu fana bɛ yen k'olu ka sigi sen kan ko jaja o maa minnu kulu min labɛnna o wariko kama ko kun ye mafiya jɛkuluba de ye olu kun ma kulu in labɛn dɔwɛrɛ kama u ka wari sɔrɔ ka bila u kun kɔ o kumana ko o kɔnɔna la jateminɛw ni wulikajɔw y'a jira k'a fɔ ko wari miliyɔn 400 k'o de cira waraku la o bɛɛ taara fiɲɛ fɛ ɲɛma sɔrɔ o la an bɛ yɔrɔ min na ko bi Fatumata Kane ni y'a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Mali Tribune kɔnɔ u ka bidon bɔli don a ye kɔrɔkɛ ka entreprise ye bɔ min jɔ a bɛ sira ka taa inauguration na dɛ ko plankɛ ko plankɛ ta kɔrɔ ha grand frère a banna grand frère kɔrɔ greffe ouais kɔrɔ greffe ka d'a ye dɛ greffe ka d'a ye valeur qualité voilà fɔlɔ an tun b'a fɔ olu ma de ko kɔrɔ greffe greffe qualité ka ɲi ka greffe ka ɲi Moro min an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min n'an b'a ta magazine d'information culturelle Moro a k'a dɔn nin ye journal kura ye Moro a k'a dɔn min n'a bɛ kuma a k'a dɔn an ka artistes ka Moro ale kumanen don koyi i bɛ a k'a dɔn a denmisɛnninw don sa nka Moro kunnafoni dɔ baw u tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da bi Moro o ti dɔwɛrɛ min ye a k'a dɔn Bigini Bagaga dite Jama Noir ne nin tɔgɔ mɛn dɛ maaw b'a a mankutu kɛ dɛ dennin ye maa ɲɛnama de ye ne de t'a dɔn Moro a ka kuma man ca wa a bɛ dɔnkili ta i b'a fɔ kabako ko n'i ye ne y'a ye dɔrɔn ne b'ale wele de ko Tracy Chapman i b'ale dɔn wa lamɛrikɛnw ka muso ye npogotigini i y'a ye dɔrɔn i ye Bigini ye Tracy Chapman Moro a k'a dɔn n'a ye Wembley ta Moro ka tila ka lamɛrikɛ Washington ani Philadelphie ka concert baw kɛ Moro a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Afrique du Sud hakili bɛ Nelson Mandela ale ka anniversaire la wa min ye Tracy Chapman k'a taara a k'a dɔn min ye tɔgɔba ta ye nka bi i k'a dɔn Bigini Bagaga k'ale fana kɛn bɛ ka tɔgɔ ta Bamakɔ bi ne y'a tɔgɔ mɛn nka n t'a dɔn de wallahi Moro dennin basumalen don a kalannen don fana dɛ Dawulati Karaba wallahi Dawulati Karaba Moro denmisɛnnin dɔ bɛ yen denmisɛnnin jɛnyi i k'a dɔn ko Palmer David Palmer wa David Palmer a nana yan wa ayi dɔ de n'a bɔlen don yan a tɔgɔ ma wa a tɔgɔ ma ne b'a ɲɛ n'o tɛ an tun bɛ taa dɛ Moro Palmer i k'a dɔn k'ale ni Bigini Bagaga i k'a dɔn Bigini Bagaga yɛrɛ Moro k'i k'a dɔn ko maaw b'a wele ko Jama Noir nka an b'a wele ko Tracy Chapman Moro a k'a dɔn Mali misigi la i k'a dɔn nin yɛrɛ ka i k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen san 2010 san 2011 Moro a ye dɔnkilida daminɛ ko n'o tɛ ko jeli 100% de don koyi nka bi k'a dɔn Bigini Bagaga ko Ala ni a ka baara a n'a ka wulikajɔ Moro i k'a dɔn a ye clip dɔ kɛ kɔsa in da clip in ma a bɛ se k'a fɔ tare clip in kɛra kunnawolo ye Moro a k'a dɔn n'o bɔra yen min ye a k'a dɔn yɔrɔ min bɛ bi n'u bɛ a k'a dɔn concert kɛ Babɛba kɔrɔ Moro k'a ni Palmer ko i k'a dɔn u ye rendez-vous di mɔgɔw ma Moro a k'a dɔn ko ninnu fila tiɲɛ yɛrɛ la ko sara dan y'u ta ye k'u taara a sale fara i b'a fɔ ko dakɔrɔnji u ye maaw wele ka taa ɲɛnajɛ de la wa ɲɛnajɛ la o kɔni saramaw ka ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ jamako tɛ kɛ
Oh, sonde te saramana kofleli ko. Abana. Uka nu kofle de. Uka nu kofle. Eno te sarama kumbero. Te kene langulo. O te kene langulo. Moro ni demseli no. Utaraye awekado nyerala. Ikado yano chere juchola. Moro kuye awekado beni kele pumafo. Anikado nywankanu pumafo. Moro ko de pumafa na chale do bi. Dogo kwa ka koroni niye. Dogo kwa abeta niye. Moro kwa te kurade ko na te biblu ko. Ko ni ka koroni kalisa ke na se ka atafurula. Koro daluya. No te makorong na refa. Shebi koro katigeli Ayi. Makoroni momso vlando abuloni. O tabulo. Atiga jiye jabo. Abana. Koro ko inte kui. Nywan famu ani beni kiliya inde du. Aka nywan funu nganye ku. Abana. Ka funu mfo nyongo. Abana. Na uye nywan famu kaba. Ika koroni mangoroni yo. Shi inde daluye sachewo. Abana. Ngo tu no te macha manga kudumana la sade. Barfana bi jogo bigine alega deja me ko Palmer kabe ka Palmer tromper de bad. Ne ane Adel befa. Adel ko befa. Ne deni arrange yere makana sali ni kuma maso. Kana sini ni kuma maso ipe ni regle yere madi nye ya maria di majabi bulu. Abara. Adel ni affaire regle. Moro. Ni misa ganya tu. Mie bigini bagaga ko mamino akapma manja. Ikado ko akasara na ka daula. Moro anikado abe mabonya. Moro anikado nyere la armade kanu mimbaro. Ko da to awekado malido ngembe ka kanu bi. Wa concerni moro ka kera kuna woloi. Nyebala nemi farati muso mangutu la ne pumba fungu ka ngenta isango siginku biginia iya mangutu chukumi fuka afe Palmer bifa demseni nama abe fasada arapula ne bi chokoro ba fere ke Palmer la atara buda mingo ata adami ko yi demseni ina na chokoro ba soro ne funa bo fere ke Palmer la ayra ti arapu dami ko afra dami ko afra dami ko yi de moro buna fle ni ma farati muso mangutu la ni mangutu ke kase haga do ma bene hakli jigi Gérard de Villiers de la Gérard de Villiers na le muso dekiri ka mangutu ibsinga jole yi nyekoroti non ne ta nini ne ta te mangutu ire tiens de doigt journal kebe ka asebe ko journal kele nga asebe ko on a observé pour s'en convaincre quoi qu'il en soit nos deux prétendus tourtereaux font de la bonne musique et ça ce ne sont pas des rimères ni ma flaw ko ngunu gante ku bi doglu dumange were kene ka wuce kai sarabula abana so ya o ba Palmer ani Tracy Chapman bigini bagaga ku ga tebe ngoy ay tadoro atafe anga tade e nyingi sega je domi o yanga sagi doyi abana no tenna ablena kamalia ale ni sumuya nana ni baroka na tabla roja ndesani awo no teni tabla srajana isinto be halaki suzuru ni sorenye yala ka kuna ja kamalia bla roja kana sumuya bla roja nana ni baro dro boy ka bla dale ka sigi ne rabna deuxième do lajew chenna ma laje digi kana de am ge me ka anyere ke mo sebe wala mo sebe ya baten na kuy wala am mo sebe ya baten am ba baraji beke dongili meri kelena wala nene ça fait no kera ni ne tap mana ne ba fongo ma more ne fana tap mana yo mana keleno wala abana machinil BDT abana ala ga nguda anda fo jala ni ngoro na jala ba goro ma we alla si ko yisu ikaro ka fo melle ka seta le ka se ale kele do katana ekiri buna kunga ne reddo ake sinala Amadou Aya Sanogo ko uka kiri kumbulo dale do kunungo ka bora do goro ka bla marsikalo kile mugani gele na don ndo ko Amadou Aya ko ne ka chebla ki lafia Amadou lafia le ndo Amadou lafia ko bamba ala la kirasa ne ba ve ngoni ni kera sigira ko ni kiri katige hakika ni chieka wallahi mabe bakile mbo malla abrile be kote do birle be kote ke poussière bulu be wuli ci be poussière wuli ba juli ba ala kana ko do gole po Allah akbar ende sale kiri sigi mbana Amadou korotole do kiri ngake o ka ko te ka korotole ka ka chiefo abana o ga aturuntori guye muye ma nyogo yede andara na isika so ka turinga na bama goya kana daile bama goya ka turinga da teruga ta turinga asira aturindo don fo bale bise mate folema abana o fole sera ko aturna tu ndesane ala gambe sababa ma ndesane yusu karo ka fo ko kiri adaile la anaka datuku ka shima koroyashiye manyangile o mi igado jalaki bine mununga oluko ni igado ka fo ko ulla kase o femi ka kiri ka bla la marskalo kletani ngile natala tukuni ka sabuke munye no nomina ne do ko ulube nobe igado ndanyani na ndanyani mingera ka nyeshi bamvla blemantiku mako bere uruji ba flani tani saba sana ko ka kla ka tulu bela sele jo
sele dinge bakele kono ma ko dafela dolla Yusu ko nunga kiri akunganga siginne ka konga kiri mbora dogokoro kunjonyon shima fo jamanadenw ye kunjonyon shima fo maaye ko fɛ min ye sɛbɛn ye o kono kuma ma wala anye ko nga maaw bɛ fɛn min fɔ o de i ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko in ye sa ko kɛnɛ de bɛ ka furan dɔɔni yaasa ka taa nin ko in kuncɛyɔrɔ la ko nga ko min ye i ka dɔn k'a fɔ ko bɛn i ka dɔn ko ani bɛnbɛnbɛn ko o de bɛ ka ɲini nin ko la koyi Yusu ko min ye kiri boli a dɔgɔkɔrɔ k'a bila i ka dɔn marisikalo tile 11 nata la ɲɛfɔli foyi ma kɛ wa a kun kelen ma dɔn maa si fɛ e ko kun yɛrɛ b'a la wa o kumana ko nga k'u ko maa minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ nin kiritigɛyɔrɔ la ko n'olu tun bɛ sɛbɛn in kunna ko olu bɔra yen ko k'olu fakete ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'olu bilala ka taa yɔrɔ wɛrɛ ko yanni i ka dɔn kuru a ka don kura ye i ka dɔn k'o ko ɲɛnabɔ ko kuru mulukulen bɛ to fɔlɔ k'o de kɛra a kun ye u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o kɛra dalaminɛkala ye alamisa don a tun jirala k'a fɔ ko Amadu Aya Sanɔgɔ ko a n'a jɛnkuma a jɛɲɔgɔnw minnu ni jalaki ta bɛ k'u sɛgɛrɛ k'u nata i ka dɔn kiri bulon la ka t'u jɔ bɔgɔ jeninen kan ni ka ɲininkali tɛnkun u la o kumana min y'u ka avocat ye olu fana na i ka dɔn damakasiw kɛ Yusu ko kumana ko min ye tile kelen ye o kɔni i ka dɔn a m'ale kun cɛ min ye kiri bolodalen ye k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ko fɛn min i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'o jalaki ta bɛ k'olu sɛgɛrɛ olu kɔni dafalen tun bɛ kɛnɛ kan i ko nisɔngɔ Amadu Aya Sanɔgɔ n'a jɛɲɔgɔnw ko Amadu yɛrɛ kun kɛn bɛ k'i pari a kɛn bɛ ka tu bila don jɛman pasipasi ka sɔrɔ ka konfiman don a ɲɛda la n'o ye luminɛti ye ka sɔrɔ ka sulu ye ɲɛ finman fana don k'a kun parilen don dɛ wa a yɛrɛ sɛwale tun bɛ jamana i n'a fɔ ko foyi tɛ yen a dalenba a yɛrɛ la wa wasalenba Sanɔgɔ Dukara a dalenba n'a wasalenba a yɛrɛ la awɔ a m'ale degun Amadu sɛwale tun bɛ a parilenba a fana kun girifelen don dɛ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min i ka dɔn nin kun fɔlɔ ye ko n'o o taara ka t'o Sogolo Sikaso 2016 san na o cɛra diliba ka taa ka bɔ yen nɔ tuguni ko min ye i k'a dɔn kun si ma fɔ nka min ye lafasalikɛlaw ye n'o ye avocat défense ye olu kɔni ye i k'a dɔn kuma min kun tigɛ o b'a jira k'a fɔ ko la loi min n'a a taara kabi 2018 san na ko o kɛra i k'a dɔn conférence d'entente nationale senfɛ Yusu la loi ko tun y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn fiɲɛbɔ da o ka kɛ i k'a dɔn kiri a ɲangili taabolow la ayiwa ko min ye maa minnu ye olu ɲangile olu jalakilen don k'a fɔ k'u ye i k'a dɔn sariya sɔsɔ ani nin gatigɛlɛya baara kɛ ko o kɛra kadara min kɔnɔ 2012 o gɛlɛyaw kɔnɔna la o kumana Yusu ko degun yɛrɛ ye maa minnu somaw sɔrɔ k'a yirala k'a fɔ ko donbolo kɛra olu ye Urusiw somaw ko donbolo kɛra olu ye o kunnafoni y'a jira ko bere Urusiw soma minnu bɛ yen ko donbolo kɛra olu ye ayiwa ko n'a fɔra ko minnu fara 2012 san na ayiwa i b'a ye k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ye ko a dɔ la ko donbolo kɛra u ye ko dɔ dir'u bɛɛ ma ko indemnisé o kumana ko o bɛɛ kɛra ko min na o ma se ban ye ten ko général Amadu Aya Sanɔgɔ yɛrɛ wele kun ye mun ye tugun walama a nɔminɛ kun ye mun kelen pe ye tun a ko ka jɛya dɔrɔn bɛɛ ka lafiya Ala k'an kunna ja. K'u y'a tori ko marisikalo tile 11 Ala k'o jira an si ma n'an kɛnɛma na. An ye nin bɔli kɛsɛ kɔnɔ Yusu ka bidon boli don fasiri jɛkulu ka nɔbila sɛbɛ don. Tanti Awa Jara message ci ko Ala k'an ci. Ne ni filanan ko kɛ. A kana an na siran dɛ. Tanti o an ba. Mun ja jɔra kaban dɛ. An ba. A ka nin dakuru ɲɛ kelen nin siran tun dɛ. An kana kɛ alu kabara alu bɛ kabara ko carton rouge maaw kana diboli ale bɛ diboli ko carton rouge kabi kelen maaw kana fɔ k'an siranna dɛ an ba de ko k'an kabi kelen a banna kabi kelen cɛ bɛ da la a teriw cɛla cɛw ko aw de bɛ jɛni ni aw muso bɛ nin k'aw la ne tɛ sɔn ni ma ne ka so nin tɛ kɛ nganamu muso bɛ ka bɔ sugu la ka na ja ale bɛɛ ja jɔlen n'ale yɛrɛ ta ye a kɔ don ne sugu taa sira ma filenkura san bɛ muso bolo muso nana sigilen sɔrɔ a bɛ nganamu o jɔn b'a kɔfɛ a bɛ k'a yɛrɛ fɔ o ye filen k'a kuncɛ la quoi a ko jama a y'a ye dɛ n'a ka filen cira nɔ tɛ dɛ Ala ba kira k'i bɛ n sɔrɔ so ye o ye bi dabɔya la yan sɔrɔ so Ala kosɔn ye ko Jabate moro a m'a fɔ k'a waleɲuman ani Maman Baye Fane moro i ka dɔw bɛ k'a lamɛn ni Ala sɔnna ma Yusu ka bakurunba foli k'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sabu waati ale kɔni sɛbɛkɔrɔ korona nin sanga in na kelen bɔ foli tigɛ ma sɔrɔ maaw k'o faamu an fɛ an b'o hakɛto ɲini kɛ u fɛ nin ye i k'a dɔn kunnafoni ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan y'an ka koso ni kasaw kuru o kumana Yusu min ye i k'a dɔn secrétaire permanent min bɛ yen nɔ ko i k'a dɔn réforme domaniale la ani i k'a dɔn foncier Mali kɔnɔ yan
ako ko yasa ikado hakilina min bitaka anga ikado dugukolo sojoro ani ali minu yerete ikado soye ko ulu lakana ni ku lakana ko sabati aywa komini woro konna la Bamako faba kono yanno ani bagine da kata se muntugulama kalabankoro mande ikado dogoduma fogata la muriba bugula ani ngabakoro droit fogata se sangare buguma aywa secrétaire permanent mimbe réforme domaniale ani foncier akoka kuna funda ikado dugukolo tigu bela jele kloka ka fo begati to fasiri begata kata ikado ikato fasiri aywa mi ikado dugukolo ako absega ikado lakana chugo mina ko min ye ka do wuli ka jol labaw ye ko olu be sena ko ne me wuli ka se mawma ka bu sigiro la aywa ka kunda labna to iga abna to kunda sena fuga kunda la se marskalo club bisaba ani kile ma ba flani mugani kile saina aywa ko fe mi enregistrement de proximité ye abe talike ka do ka fo dugukolo ka so dugukolo ani so were aywa ko sarata ala gwanzangolo ndo sabu fufala kido nga ko min ye ikado afasirlu ye okonomi kunje ka beni marskalo club bisaba ni kile o natanye ba flani mugani kile saina mami nga nobla sebe ni o ye secrétaire permanent ye no ye colonel ikado Chekne am jefaye famille ko nyuma ko dan la sirinka moro mi kado ta ko wolonwulanda anniversaire émission be radio renouveau la plateau des artistes moro kado renouveau FM na mi kado atako sa wolonwulanda take moro anniversaire la sa mi kado animateur min be no Laurent Kulubali moro ale kembe ka wele bla belajelema février kalot le mugan wolonwula samba flan mugan kele 16h watila Baba Sala kado ale wele le no ka fara général Balojika Josarama Yelabugu ani lagare shek bi moro kata se kani siribema zigiri sori zigiri kado amala Berté moro ani zigiri Arabia Touré moro nu bela jele welelo do ni ala sona mawte signé ça de an bela jele na si ala ka signé moro bashikna keta jangna keta actrosi aluja dangoroba amba foka wala mando bananga bugo ale pièce frela kata se mala pièce magasu magaji moro kanu bela jele fo koplango kanga na gale nyogo na kanga ta doro yoro anaga ni kelebe korobolo mata fo karde kanga ta doro Nazara ye jogo ye koron nungu ye Nazara we olu bana yeyew le Yankee ouais c'est Yankee abana on de kera playboy ni ikado manu ye ani Joe de be bi Joe sombalu Joe ti so Joe ti magogla okuma yusu ambe kosoni kasa okroninga ka befo da kurunya kelena faso kona ni faso koka ka kambe da bela jele ye ni alaka je do kunata na nyonsoro kuna funi wera ukeneka inshallah